Yiriwa TV lajɛbagaw ani ɲankuma aw minnu bɛ ka lajɛ nin wagati na an ka foli b'aw bɛɛ ye k'a fɔ aw ɲɛna bi an wulila ka na Sebenikɔrɔ quartier bolofara dɔ bɛ yen n'a tɔgɔ ye Jikɔrɔnikura an wulila ka se muso cɛsirilen dɔ ma an n'a bɛna bi ka na masala a ka entrepreneuriat kɔnɔna la a ye cɛsiri minnu kɛ depuis école in dayɛlɛ la fo ka na se bi ma an bɛna an da don o la k'o bɛɛ walawala ne ni aw. Bonjour à toutes et à tous, vous qui nous suivez sur notre chaîne YouTube Yiriwa TV. Bienvenue dans votre émission Yiriwa Keni. Aujourd'hui, nous sommes allés à la découverte d'une dame entrepreneur du nom de Madame Keita Sebe Sidibé. En effet, Madame Keita Sebe Sidibé est promotrice du complexe scolaire Awa Keita, qui est situé derrière Sebenikoro à Jikɔrɔnikura 30 mètres. Elle a ouvert l'établissement en 2017. Après ses études, Madame Keita a suivi des formations académiques en monitrice, maîtresse en premier cycle, second cycle, j'en passe. Attachante et attentionnée avec les enfants, elle décide d'apporter un plus à l'éducation des enfants. Après plusieurs stages dans plusieurs établissements, Madame Keita décide d'ouvrir un complexe scolaire avec l'aide de son époux. Travailleuse, courageuse et dévouée, elle est non seulement la promotrice mais aussi la directrice du complexe scolaire Awa Keita. Elle lance un appel à tous les parents d'élèves de Jikɔrɔnikura et environ de venir inscrire leurs enfants, car dans le complexe scolaire Awa Keita, l'excellence est le but recherché.